ko télévision ma wala sa ka okuna foni awere ba don ye la dala ko sibiri o sibiri ambe ni jamukan kena sigi alete talike dore ka jamana kunkan ko ni dogo ko ngoro jamana kunkan ko bawo ye miye o e ka fo minisma aleye garaweli ke mali kunkan ko kan kaso ke kalo saba be seben fura mi ni abe talike lakana ko ka kerengere ne yala ga o kunkan puma be ta fo diɲɛ seleke naani tɔnba o ka bolofara min n'a bɛ wele ko conseil de sécurité a kɛra dɔgɔkun in daminɛ la a kɛra sababu ye min ye mali ye damakasi sɛbɛn don faransi juguya la o kuma porokotora ka bɔ a kɛnɛ kan yen nɔ a kuma cayara kosɛbɛ an bɛ n'an nɛn don ani ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra yen nɔ min ye an ka sariya sunba ɲɛbila sɛbɛn fana ni kabi o bɔra don min fo bi mɔgɔw bɛ k'a kɔnɔ k'o dɔn a mankan tɔ bɛ ka caya cɛtigɛ dɔw b'a la minnu bɛ wele ko article olu dɔw bɛ yen nɔ minnu kunkan kuma ka ca mɔgɔw tɛ ka ɲɔgɔn faamu olu la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sɛbɛn ɲɛbila sɛbɛn de don anw fana bɛ an hakilina di a kan kunnafoni di baro hukumu kɔnɔ nka yanni an ka don kuma bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an bɛna ngɔrɔni bɔ ka sɔrɔ kɛ Cadi jamana an b'a dɔn k'a fɔ san 2021 san 2021 fanga d'Afrique kɛra farafinna jamana caman kɔnɔ Cadi jamana bɛ o jamanaw fɛ i n'a fɔ mɔgɔ caman tɛ sɔn k'a fɔ ko fanga d'Afrique don nka fanga d'Afrique don ka sɔrɔ k'a tɛ constitution hukumu kɔnɔ ko ba kɛra yen nɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ min ni maa caman ni tora a la an bɛna hakilina miiri kɛ a kan mun ye Cadi se fo o kan b'u kan ka sɔrɔ tɔw minnu fanga d'Afrique kɛra yen nɔ olu taw ma o kundama bɔ an bɛna hakilina miiri k'o kan yaasa ka baro kɛ bi an garijɛgɛ donna kunnafonidila minnu na o ye Abdramane Sisoko journal de Wagadu maa ɲɛmaaba don Abdramane i ni ɲankuma. I ni sɔgɔma n bɛ foli lase an lamɛnbagaw n'an filɛlikɛlaw bɛɛ lajɛlen ma n bɛ foli lase ni minnu fana bɛ plateau sanfɛ yan nɔ n bɛ foli lase u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma k'i yɛrɛ fo o diyara n ye. Sidi Kunta Sidi nin ye ale siɲɛ fɔlɔ ye an ka kɛnɛ kan an dalen b'a la nin tɛ kɛ a laban ye a bɛ baara kɛ Hɔrɔn TV la Sidi i ni ɲankuma. Ayiwa kaba an ka foli di ye ayiwa y'an wele an nana ka na wele jaabi ka foli di ko debatteurs bɛɛ lajɛlen ma ayiwa ko minnu tɛ sɔrɔ ni juru tɛ ayiwa a ka technicien an bɛ foli di u fɛnɛ ma ayiwa n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna kumakɛla tɛ ayiwa lamɛnbaa fɛnɛ b'i la minnu bɛ a ka radio ni télé lamɛn ayiwa an bɛ foli di u bɛɛ lajɛlen. A diyara u bɛɛ lajɛlen ye. Musa Sayo Kamara bɛ baara kɛ journal L'Indépendant la Musa i ni ɲankuma. Awɛ kɔrɔ sa baasi t'i la. Baasi t'i la. A foli b'i ye kosɛbɛ. A diyara n ye. Segin ka foli kɛ lajɛbaga ni lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye. A diyara u bɛɛ ye. Hali bi an bɛ dugawu kɛ Ala k'an ka jamana basigi. Amina yarabi o de y'Ala gɛlɛma ye. An b'i fo dɔgɔkun in kɔnɔ a gɛlɛyara kosɛbɛ kunnafonidilaw bolo ka sɔrɔ kɛ bɔ ka bin cayara kosɛbɛ Yusufu Kulubali ka bɔ radio Rampart la Yusufu i ni ɲankuma. Isa n b'i fo n bɛ n barokɛɲɔgɔnw fo ka radio ni télé ɲɛmaayaso ka bɛɛ lajɛlen fo et surtout minnu bɛ dibila baara la ko olu fo sabula Konta y'a fɔ ko minnu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ donc Togo fo ka taa se Napo ma ka bɛɛ lajɛlen fo maa o maa bɛ yen nɔ minnu tulo b'an na ani minnu bɛ k'an lajɛ nin wagati in na ka kumakan fara min ye Kamara ta kan k'a fɔ ko halisa Ala k'an ka jamana Ala k'a kisi. Amina yarabi Bintu Napo ale bolo de bɛ nɛgɛ karafe la ka fara Ousmane Togo ka réalisation na Dramane Kone Drak Junior ale bɛ régie d'antenne na an bɛ foli di u kelen kelen la bɛɛ lajɛlen ma bari n'olu tɛ baara ye a tɛ se ka kɛ n y'a fɔ kuma daminɛ na n k'an bɛna ngɔrɔni bɔ ka tour de table kelen kɛ Cadi kunkan fɔ ka sɔrɔ kɛ dɔgɔkun in kɔnɔ kibaruya sɔrɔla ko maa ni bɔ ta cayara n'a y'a sɔrɔ dɔw ko 60 dɔw yɛrɛ ko fo 70 ɲɔgɔn na a chiffre kelen bɛɛ ma k'a ka la min kɔni ye tiɲɛ o ye ka fɔ nin ye kabi nin fanga d'Afrique ko ninnu daminɛna nin san laban in kɔnɔna la nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye mɔgɔw ka manifestation ka réprimer na nin kun Abdramane i bɛ Cadi ta ye cogo di parce que a kumaw la fana Faransi kunkan kuma ka ca a la kosɛbɛ. Bon Tchad affaire ce n'est que la suite logique de a bɛ ko mun don a bɛ a ma daminɛ bi quoi ko kuntagalajan don kabini bi tɛ ne y'a jateminɛ Tchad depuis u ye indépendance en 1960 fanga si tɛ yen min nana nɔgɔya kɔnɔ à 90% ou bien sinon à 99% des présidents tchadiens minnu nana u bɛɛ nana coup d'état de kɔnɔ rébellion notamment ni yɛrɛ mun fa bɛ yen nɔ ni yɛrɛ mun fa Idriss Déby a nana rébellion de kɔnɔ ka kɛ Tchad président ale fana mi remplacé Hissène Habré o fana nana rébellion de o fana mi remplacé o fana nana o rébellion cogo kelen quoi ça veut dire que la violence pour le pouvoir au Tchad o tɛ kokɔrɔya a ko la mais depuis
nin bɛ fanga ta don min na e b'a kalama kabiri à l'époque même si ne ni maliyɛn baden tun ma jɛ a kan kelen na waati mɔgɔw y'a fɔ ko non ko coup d'état tɛ ko parce que ko je l'avais dit depuis l'époque au-delà de la parce que lui on lui a poussé à ka sɔn wajibi la parce que ale argument fɔ pour moi à l'époque ça ne tient pas ni jamana mako b'i la hali bɛ sa de b'o jamana mako ko ɲɛnabɔ e tɛ se ka fɔ ko parce que e kɔrɔlen don dɔrɔn k'e tɛ fanga ta et puis o assemblée président kelen tila tun ka kɛ CNT b'u bolo ka ko président ye où est la vérité en fait coup d'état de kɛra kabiri à l'époque maintenant ni coup d'état kɔni kɛra kɔni ni fɛn o fɛn découlé ka bɔ o la o tɛ barilako ye ne bolo maintenant min kɛra no kɛrɛnkɛrɛnna l'autre jour manifestation na c'est parce que fɛn dɔ de kɛra ko dialogue national inclusif la doya oui mais non bon je préfère dire comme ça parce que en fait dialogue ninnu bɛ kɛ cogo min na kɛcogo de tɛ ɲa quoi ni e ko ni e ye dialogue organisé e ye fanga ye e y'a k'i nɔfɛ i surunma mɔgɔ dɔrɔn weleli ye e ye fɛn fɛ u b'o bɛɛ avaliser u bonya bɛ yɔrɔ mais en fait u ka surun la déjà parce que depuis o tuma o problème posera ni hakili b'a la u ye pré-dialogue de fɔlɔ kɛ droit u tun taara k'u bɛ taa kalo kelen kɛ u taara kalo fila kalo saba fo kalo naani bɛnna ye ko kan parce que a fɔra k'a bɛ organiser cogo min na minnu ni les opposants la minnu ko fanga ta cogo ma ɲa olu tun ma jɛ n'a ko ye olu k'a fɔ ko u bɛ ka mɔgɔw sɔrɔ cogo min na ko mɔgɔw sɔrɔ cogo ma ɲa maintenant dialogue in kɔni kɛra o cogo la ten tɔ fo ka jaabiw bɔ la maintenant u ye transition projet de 2 ans ka tila k'a fɔ ko Mamad Idriss Déby ko o bɛ se k'i présenter élection na o ma bɛn transformateur ni waati caman mɔgɔw ma bon o fɔtɔ ko k'u ye marché annulé k'u ye manifestation annulé mais ne bɛ se k'o faamuya mais n tɛ se ka min faamuya hali ni mɔgɔw ye sariya sɔsɔ k'u bɔra ka marché mais marifa ci kun la c'est ça que moi je n'arrive pas à comprendre je peux comprendre que marché m'a autorisé ça c'est n bɛ se k'o faamuya mais n tɛ se ka min faamuya mɔgɔ hakɛ mun ni bɔnɛra ne kɔni ma se k'o kelen faamuya bon et puis l'histoire également de la France comme il y a fana ça participe également à an bɛ phénomène mun na bi quoi n'i b'a fɛ k'a fɔ k'i ka mɔgɔ mangoya aujourd'hui i b'a fɔ k'a ni français ka surun i b'a comprendre mais ne b'a fɛ an ka bɔ o yɔrɔ nin kɔnɔ dɔɔni peut-être an yɛrɛ ka kɛ mɔgɔkɔrɔba ye ten sa mun bɛ hali ni français de ko ko u ka marifa ci mɔgɔ la o kuma olu tɛ adamaden to olu ye wa n'u tɛ se k'a fɔ ko ninnu ye anw somɔgɔw de k'an ye marifa ci u la pour moi o ko ninnu o tɛ tiɲɛ ye français yɛrɛ y'a fɔ yɛrɛ fana ko a tiɲɛ n'a nkalon ya français ko k'ale da t'a la mais ne bolo hali ni français y'a fɔ k'a kɛ pour moi ils sont suffisamment matures responsabilité b'a bolo k'a fɔ ko an tɛ marifa ci mɔgɔ la ne kɔni ma se ka marifa ci yɔrɔ in faamuya. Musa français tɔgɔ ka ca kuma in na nka est ce que français fana ni ma mɔgɔw la musalaka nin ko in kan a ye gɛlɛya don tɔw ta la cogo min ka nɔgɔya don ta la est ce que o fana tɛ ka ninnu fanga ka baara gɛlɛyaw bolo. Voilà, et en fait Tchad ka ni jamana caman ta tɛ kelen mais i kuma min fɔ n b'o jaabi yanni n ka segin ka na dɔɔni ma c'est à dire ne yɛrɛ fana ma min faamu Afrique kɔnɔna na walima farafin jamanaw kɔnɔna na ni coup d'état bɛ yen walima ni girigara bɛ yen ne t'a faamu k'a fɔ ko jamana wɛrɛ tɔgɔ tɛ fɔ ko toujours k'a bɛ faransi de tɔgɔ bɛ fɔ k'a fɔ ko faransi sen b'a la sen t'a la donc ce qui veut dire que quelque part hali ni y'a sɔrɔ kumaw bɛɛ tɛ tiɲɛ voilà i b'a sɔrɔ fɛn dɔ b'a a sen kɔrɔla la donc faransi kɔni y'a démenti k'a fɔ ko olu sen t'a la foyi foyi mais je ne peux pas comprendre chaque fois Mali kɔnɔ o Burkina ou bien n'a kɛra Guinée walima jamana wɛrɛw kɔnɔna na ko coup d'état ko kuma mana fɔ toujours a bɛ fɔ ko faransi sen b'a la donc ça o tɛ se ka na tuma bɛɛ k'a fɔ ko fɛn dɔ tɛ yen nɔ maintenant min ye Tchad wagati laban ninnu manifestation ye moi personnellement je déplore ça et puis bon je me dis c'est pas dans mon rôle mais moi je condamne ça parce que adamadenw mago tɛ k'a fɔ ko mɔgɔ min b'u mara k'a fɔ k'u ka marifa ci olu la a kɛra anw yɛrɛ fɛ yan nɔ a kɛra sababu ye président min tun bɛ yen nɔ ale taara donc Abdraman ye rappel historique kɛ ne b'a daminɛ laban na a ka kuma labanw la joona parce que laban ninnu na je crois que Idriss Déby denkɛ il a un peu exagéré a y'a dan tɛmɛ dɔɔni parce que mun an b'o fɔ i kɛra président ye wagati dɔ de dir'i ma bɛn kɛra kan k'a fɔ ko i bɛ 18 mois de kɛ ni 18 mois banna k'i bɛ taa maintenant 18 mois bantɔ la aw nana ka na sigiɲɔgɔnya kɛ ka kuma kɛ hali ni y'a sɔrɔ dɔw ma se ka kuma sɔrɔ o sigiɲɔgɔnya kɔnɔna na tuguni i tilara ka a bɔ kɔnɔna na k'a fɔ ko bon transition ko dɔ bɛ fara a période kan dɔ bɛ fara période kan o fana tɛ a dan ye k'a fɔ mɔgɔ min bɛ n'o fana période tɔ présidenya kɛ o ye e ye ka tila ka bɔ la tuguni k'a fɔ ni o transition in fana banna e min ye président e yɛrɛ bɛ tila ka kɛ cɛbɔ ye
o fana ka ca. mais ngo malden caman kun ye Mamad soutenu aka fanga in kono parce que non Mamadi am se ka fɔ malien do parce que Mamadi ye baara kɛ Mali la yan parce que a nana kɛlɛ la yan a ka mɔgɔw sara yan nɔ mais a bɛ bɔnnankun min kan sisan o ye politiki bɔnnankun de ye donc fo k'o fɔ k'o latigɛ parce que a bɛ yɔrɔ min na sisan ale de bɛ ka jamana gérer n'i bɛ ka jamana gérer i bɛ jamana gérer ni jamana kɔnɔdenw de ye e tɛ se ka jamana gérer ni i yɛrɛ kelen hakilina walima ka jamana gérer ni mɔgɔ wɛrɛw ka hakilina ye o yɔrɔ la n bɛ min fɔ c'est pas une accusation je vais faire ça de façon grave mais moi je vois une sorte de complicité de fait avec des organisations qui sont censées ka aller pousser à ka sira ɲɛnama ta parce que organisation internationale minnu bɛ par exemple les communautés on va dire africaines Union africaine ni u fana ka CEDEAO je crois CEMAC de don ni ma fili donc olu de kan ka aller pousser a ka taa sira fɛ sira min b'a to an ka taa ordre constitutionnel la joona mais i b'a ye k'a fɔ olu ka kuma ka dɔgɔn ko in na kosɛbɛ CEDEAO ɲɔgɔnna min bɛ olu fɛ yen camancɛ farafinna camancɛ an fan fɛ a b'a fɔ ko o yɛrɛ tɛ yen nɔ a tɛ ka kɛlɛ min kɛ olu t'o kɛ o olu t'o kɛ c'est comme si an n'i yɛrɛ y'a jateminɛ farafinna organisation communautaire min bɛ yen k'a bɛ baara kɛ k'o baara yɛrɛ bɛ ye kosɛbɛ o ye CEDEAO ye donc olu fɛ yen nɔ organisation min bɛ yen nɔ o tɛ ka pratiquement fɛn kɛ min bɛ se k'a to jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se ka to sira kan sira min bɛ se ka taa retour à l'ordre constitutionnel la. est-ce que o tɛ CEDEAO fana ni ka manipuler i n'a fɔ mɔgɔw kɛ k'a bisigi cogo min parce que o yɔrɔ in na yen nɔ jamanakuntigi dɔw bɛ yen minnu b'u san 60 jamanakuntigiya la o yɔrɔ in. bon o bɛ chacun peut interpréter de sa manière mais ne kɔni bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn c'est à dire o organisation ninnu kan ka bɔ silence kɔnɔna na posture min bɛ yen nɔ k'i sigi ka ko lajɛ olu kan ka bɔ o kɔnɔna na ka fɛɛrɛ kɛ ka Tchadiens dɛmɛ u ka se ka transition kɛ transition min ni a bɛ laban élection ma n'a transition kɔnɔna na ni fagaliw tɛna bɔ a la parce que mɔgɔ faga jamana kɔnɔna na o man ɲi jamana si ma o yamaruyalen tɛ mɔgɔ si ye. ayiwa Yusuf an y'a ye k'a fɔ n'i ye a ta ka lajɛ c'est vrai que hali CEDEAO jamanaw bɛ jalaki min bi kosɛbɛ an ka Faransi jamanaw kɔnɔ o ye k'a fɔ ko Faransi de b'a fɔ CEDEAO ko nin kɛ ninnu dun fɛ yen nɔ CEMAC de bɛ yen nɔ yalima Faransi tɛ k'a fɔ CEMAC ye a ye nin kɛ de wa. non ne ta ye ten i yɛrɛ ye kuma dɔ fɔ o b'i ka kuma jaabi o jamana minnu kɔnɔ président dɔw bɛ yen u bolo jamana ye olu ta ye o de ka ca yen nɔ yen fa ninnu fɛ. Paul Biya bɛ yen nɔ de mais olu bɛ yɔrɔ minnu ɲɛmɔgɔya la a kana k'i kunkolo la k'a fɔ ko olu bɛ tila ka na fɔ k'u bɛ coup d'état de kɛlɛ ou bɛ troisième mandat de kɛlɛ ou bien k'u nana kɛlɛ u don fangako kɛlɛ de kɔnɔ olu tɛ t'o la. donc olu t'u da don mɔgɔ ka. non olu bolo jamana bɛɛ n'a tagabolo don parce que a si man ɲi an ka jate la a si man ɲi parce que an bɛ ka démocratie définie cogoya min na yan nɔ o t'olu si fɛ yen donc an ka jate la a si man ɲi mais Issa Tchad ta la fɛn dɔ de don moi j'ai toujours dit ça hali le 18 août 2020 coup d'état kɛlen Mali la ne y'a fɔ ne dalen tɛ diɲɛ armée si la peut-être kuma in bɛ se ka bonya parce que armée n'a sɔrɔ ni armée ye de ko ka ordre di ka ordre exécuter même s'il faut tirer l'armée tire pour exécuter ses ordres mais i bɛ da o la cogo di danaya tɛ yen bibi na a diyara n ye a ma diya n ye Irisi ka d'an ye mais Irisi armée bɛ ka marifa ci Ukraine o u ka jamana tɛ o mais u bɛ ka ordre de exécuter o OTAN bɛ ka na u bɛ ka na Ukraine dɛmɛ u ka jamana tɛ o mais u bɛ ka na ordre de exécuter donc an ka farafinna tɛ exception o la quoi marifa ci min filɛ nin ye a bɛ continuer tant que jamanadenw ni jamana ɲɛmɔgɔw tɛ ka kan kelen fɔ parce que n'u bɛ k'u ka fanga kɔlɔsi hali n'a sɔrɔ a kɛcogo man ɲi mais u bɛ armée de utiliser. an dun ko k'an ka armée ye armée républicaine ye. non armée républicaine bɛ se ka mugu ci. et peut-être i b'a sɔrɔ armée républicaine kɔrɔ de ye ko n'a bilala baara min na a k'o kɛ n'a y'a sɔrɔ i bɛ ka Guinée procès suit dɔɔnin a b'a to i bɛ dɔɔnin faamu an ka armée gestion na quoi parce que i tɛ se k'a faamu k'a fɔ ko Dadis tun bɛ couler a bɛ pɛrɛn n'a pɛrɛnna fo an m'an to Mali la yan nɔ ka yɛrɛyɛrɛ mais ja fanga foyi t'a bolo. parce que n'i ye tun b'a la mais i b'a faamu k'a fɔ u taara coup d'état kɛ de ka taa Dadis ta ka n'a sigi a ɲɛ ma
Ni Chebro la mais aba foko jadis kumbe tumba wulu kumbe tumba wulu ko le petit dieu du président. Donc au beba il là rafo anga coup d'état nous mettons là bas tout pour une des rares fois je rejoins mon grand frère quand faut coup d'état de tes solutionner fanga fo parce que sur la sim nous bien coup d'état ta fanga kungolo chama ondedu ni a jatemne bi France bi ga fo Tchad tala ko kisemi mi ga ci ka manganga ci Tchad président refona bala ka ta do kisemi nu mi ga borom na bolé hôpital la odungo ga kele ngata bana bagato le ayo de fo ko no kama ordre di ga fo ko ni nga bo o goro dadi se mini fo 2009 ko indiscipline me armée kono tant que coup d'état be ke indiscipline te ba armée kono do be wuli abta règlement de compte parce que jala te jate ple mais ni me coup d'état ko la o de be jate d'état kala ka suru o de be jate i tuma ma finyana kale le tara e lieutenant atakana da caporal e fena jakoya général go kate ki akala ka kata kana dala no e Marcel il be quel lieutenant jakoya ka soro promotion te faut été parce que il participe là il kumbe CNRD donc ça veut dire qu'il y a un jamana problème de coup d'état ni marfati nous Dubaï coup d'état parce que discipline n'était armée qu'on oublie ayo o de tient bibina parce que il ni procès que Samuga qui a donné l'ordre de tirer il t'a sorti mais anga surasiya yere surasuga marfati yere ati dabla tant que jengono jamana doni jamana nyemoko tiga kangelen fo surasu be marfati jamana dona wala saga jamana nyemoko protéger o de kera ambiga ko coup d'état mais Alpha Condé o de ke ale kunte coup d'état kala yo pour que kara fanga makana babo e santange abiko o de ke Côte d'Ivoire surasu armée républicaine olubiga do kele mais afla bela jele be komi il va faut que rébellion be réagir to gamna donc tant que anga armée be continue ka gérer tantôt tant que jamana do ni jamana nyemoko ti nyoko fam et que jamana nyemoko nu be fe guga fanga la kana u ba la utala kana ni foye ni armée du memi donc o de kiseki sidi anya e ka fo des fois des mesures do be de fanga d'Afrique ra yoro to munona ani fanga d'Afrique gara Tchad abina fo communauté internationale kelen do ka ke ba ko fanga d'Afrique de mata Tchad est-ce que finalement Mamat encourager ka blaka ni mo ka fenge no da na ko fora ko ni nyoko na kera on de fait ala kan na tcheje sang ba soro je willa yande d'accord effectivement et kaba yo mi fo robala donc kelme ka bahamat que comme c'est un bon putschiste donc mauvais putschiste soubé bon putschiste soubé mais bon di yoro doka par exemple be ka foko mo do be akokoro c'est-à-dire oro ni fene neto oro soutenu parce que pourquoi on dit que la peine est personnelle et c'est ka foko mo do ne blaka kotiku ke donc puis kotiku ke de OK dans la mine kalay donc au t'est passé mais Tchad problème ne be ak yoro dama dodi yoro fola jume Mahamat ba bla kuna ka foko fanga ye ale ka tienli ale fari ko a soro fatien donc ale fari ko donc fa bora non abina revient des droits allemand o kera erreur fola erreur flana jume ali ni be ala ni o Emmanuel Macron parce que ya fo sita na Emmanuel Macron ka so ko sobe donc kelemi ka or ka ali na coup d'état de fenêtre coup d'état kala min tarasera ka ta France ka ta fu Emmanuel Macron fait aller et puis a refena na kana fu a fait no donc o ba gira o ko kera erreur flana donc erreur sabana ye jume jamana do hamina ye semi anya ye malikono yano wati mina kalutan segi dafara jamana do yere de wula ka ko do fara transition ko damaka mais etala jamana do ka muruti ko do faraka ça veut dire que jamana do hamina ye ni etika odeke donc ni to ko solution te alaw ali ba bla ko na marfa de bembulu marfa dun te seka ke solution ni marfa dun tira wati anya ye malla M5 mouvement na marfa mana ci ko to be décider ka ta fait ni marfa jaro ya tiene di abi tiene ka ta fait donc fanga te seka jamana mara fu ka jamana deun ikolu hamina de lame ika baraken oyi mais ni ya bre ko na communauté internationale do ka ne soutenir ou bien Emmanuel Macron ka ne soutenir ko be seka eto fanga la avec erreur bon erreur fene ba nga dirigeant chama so lu ko jamana do lame donc ne wa chat problème au niveau que le a digi ba ka mana ke tu amana gele a tigo ko ale soutien ba le bolo mais Emmanuel Macron ya fa sauver chien chama France ya fa soutenir ma chama ka bo da fe a gojira ka ta fo jamena oui France de ndaka fa est-ce que afina c'est ka sauver bon ambe misala do mado ta encore yanno anya Mali kono yanno akakera yanno par exemple transition folam ko menoni o banda woni mo tarwani mais France ko France ka contre la mais France ko mu pour là oui da fa ka fani mayo mais amase ko sauver o amase Damiba même chose amase ka sauver o donc o maye ni iki nyesi jamana do nga hamina ni iko ta compte là
o bɛ sɔn ka wusaya ka tɛmɛ i k'a fɔ ko bɛ digira mɔgɔ wɛrɛ kan. Ayiwa Issa, je vais répondre juste parce qu'il y a des choses il faudra que Ango o la tile mɔgɔ ye i ko k'a fɔ ko CEDEAO ta en fait les textes de la CEDEAO et les textes du CEMA c'est pas la même chose u tɛ kelen ye ça veut dire n'u tɛ kelen ye il peut pas avoir les mêmes exigences et regarde CEMA qui peut oui pays mais Cameroun, Centrafrique, Gabon, Guinée équatoriale, Tchad ne Guinée équatoriale jateminɛ c'est le pays d'où le président dure depuis 1979 o tɛ bi ye n'i ye Paul Biya jateminɛ c'est le président qui est là-bas de 1982 Gabon ta dynastie de kɛra yen nɔ fa y'a di den ma Tchad fana c'est vrai et puis il y a une spécificité également et mon cher Tchad n'est pas le Mali n'i ko k'a fɔ ko même olu ka den il est vrai que ne y'a critiqué mais jamanaden dɔw de fana aussi k'a fɔ ko a transition prolongée ça c'est un fait même Mali fana ta la bɛɛ ma taa ANR la ça également c'est un fait jamanaw ka réalité tɛ kelen jamanaw histoire tɛ kelen ye ça veut dire ça pose un problème et puis Tchad également il y a un autre point c'est difficile de le dire mais Tchad armée c'est une armée ethnique Idriss Déby ka Siako Idriss Déby ka fanga Siam aux Zakawaw olu de bɛ poste de responsabilité bɛɛ la et Mamad Idriss Déby c'est le fils de Déby c'est un Zakawa tu as vu que même Idriss Déby fagara contexte mun na a banna entre les Zakawa ka conflit il y a Dilo ni Idriss Déby ka manka il y a Dilo qui est un cousin de Idriss Déby o Idriss Déby ka manka o de débouché ka taa Idriss Déby faga ça veut dire que n'an bɛ jamanaw ka contexte tɛ kelen ye quoi n'i ko k'i b'o ta ko la i b'a tiɲɛ o cogo la quoi il y a également c'est ce que yani ka tɛmɛ o yɔrɔ kan par exemple an y'a ye Mali la ANR kɔfɛ mɔgɔ ma bɔ k'a fɔ ko an ma jɛn ni dɔ farali kan en fait mais olu t'a la jago kɔfɛ mɔgɔ de bɔra k'a fɔ ko an ma jɛn Sidi devant la mort les peuples n'ont pas les mêmes réalités Tchadon ka réalité ça n'anw ta tɛ kelen kuma dɔ bɛ a fɔli ka gɛlɛn an tɛ n'a fɔra ko an ka bɔ voilà o tɛ kelen quoi voilà mɔgɔw de voilà o tɛ kelen ye anw tɛ kelen ye et puis fɛn dɔ fana bɛ anw fɛ yan nɔ ne ko n bɛ ko dɔ kɛ peut-être Issa bɛ se ka tɛmɛ ni ne ye dɔ bɛ se ka Issa wele Issa a fɔ Sisoko ye a fɔ Abdramane ye k'a kana nin ko kɛ ne bɛ se k'a to Issa ta la olu yɛrɛ c'est pourquoi j'ai dit que jamanaw ka réalité tɛ kelen sinon hali yan nɔ fana l'ANR n'a pas été bɛɛ ma ANR participer o ça veut dire que le coup d'état comme Issou l'a le coup d'état ça enchaîne toujours a bɛ na ni solution de mais Tchad problème yɛrɛ a armée ko in de et Tchad problème a armée ethnisée mun ye tant que o ma bɔ Tchad kɔnɔ n'attend pas que k'i bɛ ko sɔrɔ fɛn na quoi hali bɛ 2006 affaire mun na ni rébellion sera fo Djamena mun y'a tiɲɛ c'est parce que les ethnies n'ont pas tombé d'accord parce que Zakawa dɔw tun bɛ troupe in na n'o ye Idriss Déby cousin ninnu ye olu fana n'u tun ye fanga bila tentɔ ethnie dɔw tun bɛ na ta o tun le ranger ça pose un problème. ayiwa an bɛ taa ɲɛfɛ an ka débat kun filanan o bɛ tali kɛ min ye MINUSMA ye a ka rapport bɔ rapport min kɔnɔna la rapport bɔlen kɔ min ye a kun yamaruya bɛ Mali bolo Mali ka taa a hakilina di rapport in kan Musa Sayon Kamara n b'a daminɛ e la d'abord an ka kuma rapport kan yanni an ka se polémique ye niveau ma MINUSMA ye rapport min kɛ c'est vrai que Ablaye Diop ye fɛn dɔw fɔ a la minnu ni Mali ma sɔn olu ma o dɔ ye lakanako ye o dɔ ye k'a fɔ ko hali MINUSMA ka rapport kɔnɔ ko MINUSMA ko n'i ye a ta ka jateminɛ kɔrɔyan fan fɛ ko MINUSMA kanunen do yen nɔ ko Sidi fɛ ko MINUSMA nege bɔlen do mɔgɔw la ani ko désinformation encouragé len do État yɛrɛ fɛ i ye rapport in ye ani Diop ye jaabi mun di i y'o analyser cogo di. Bon, ne personnellement rapport in n'i y'o jateminɛ ani débat minnu kɛra conseil de sécurité la i b'a ye k'a fɔ ko division min bɛ divergence min bɛ Mali ni communauté internationale ni ɲɔgɔn cɛ sujet dɔw kan hali bi k'a fɔ ko réalité don parce que an bɛ yɔrɔ min na n'i y'a jateminɛ débat kɔnɔna na fɛn caman fɔra i yɛrɛ da sera dɔ ma parce que MINUSMA je pense que Guterres devait rapporter, je crois. C'est le secrétaire général de l'ONU. Ou bien El Gassimou Wan. El Gassimi, c'est le président du secrétaire général. Voilà, c'est le secrétaire général de l'ONU qui fait les rapports. Elle devait rapporter. Mais bon, comme elle est à Barakédé, voilà, je crois que. Donc, ni Guterres qui rapporte, il va y faire un chamomba. Minnu bɛ yen nɔ Mali ko ko ale ma diɲɛ ni o ye donc o b'a yira k'a fɔ halisa fɔɲɔgɔnya min bɛ an ni MINUSMA mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ hali bi k'a fɔ ko fɛn min don ko a bɛ yen nɔ a fɔɲɔgɔnko fɔlɔ a bɛna point dama dama na sécurisation Mali sécurisation cogoya Mali Ablaye Diop y'a yira k'a fɔ min fɔra rapport kɔnɔ ani min bɛ terrain kan k'olu tɛ kelen ye donc o ye fɛn ye Mali ni Guterres ka u fɔra ɲɔgɔn kɔ o yɔrɔ la a filanan ye jumɛn ye an bɛna dɔn a kɔnɔna na kɔfɛ o ye Mali ye plainte min don Faransi contre la o plainte i t'a ye rapport kɔnɔ fan si fɛ k'a fɔ ko o kɛra Mali kɔnɔna na donc Mali autorités y'a yira je veux dire
Ablaye Diop y'a yira k'a fɔ ka ɲina o kɔ rapport kɔnɔ o ye fɛn ye min tɛ faamuya parce que ni rapport bɛ kɛ k'a bɛ période dɔ de concerner ni fɛn minnu kɛra o kɔnɔ en principe olu kan k'u yɛrɛ sɔrɔ juin septembre donc olu kan k'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na o fana n'o bɔra yen affaire wɛrɛ min bɛ yen nɔ ni halisa i b'a ye k'a fɔ fɔɲɔgɔnya bɛ ani communauté internationale ni ɲɔgɔn cɛ o ye Côte d'Ivoire surasi minnu minɛlen don Mali kɔnɔna na parce que i b'a hakilila jiginna surasi 49 min minɛna i b'a ye 3 bɔra la mais a tɔ tora hali bi an bɛ yɔrɔ min na 46 olu bɛ halisa Mali kɔnɔna na justice k'a bolo kan donc i b'a ye k'a fɔ o affaire kɔnɔna na Guterres ka prise de position Mali ma diɲɛ ni o ye halisa parce que Mali b'a accuser k'a fɔ ale bɛ ko min kɛ o ye parti pris de donc o tɛ ale ka rôle ye donc o affaire in fana bɛ Mali ni Guterres divergence bɛ yen nɔ affaire wɛrɛ jumɛn bɛ yen nɔ ni divergence b'o la halisa o ye droit de l'homme ko ye Mali ni o ni mɔgɔw tɛ ka ɲɔgɔn faamu o la hali bi parce que sur le terrain Mali tɛ ka sɔn enquête dɔw ka kɛ parce que olu b'a miiri k'a fɔ ko ni diɲɛma ka mɔgɔw ye enquête kɛ ko o enquête bɛ instrumentaliser donc o problème bɛ Mali ni communauté internationale ni ɲɔgɔn cɛ donc n'i y'a ye kuma ninnu jateminɛ o ye dɔrɔn fɛn minnu bɔra kɔnɔna na bakuruba la o ye ninnu ye donc o b'a jira k'a fɔ Mali ni ONU ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ yɔrɔ min na bi k'a fɔ ko fɔɲɔgɔnkɔ do peut-être ça c'est un peu trop dit mais ce qui est sûr sujet minnu bɛ yen nɔ ni olu évoquera dɔw ka kumaw tiɲɛtigiyara dɔw ka kumaw ma tiɲɛtigiya donc o b'a jira k'a fɔ halisa fɔɲɔgɔnkɔw bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o fɔɲɔgɔnkɔ in bɛ se ka wolo jumɛn na peut-être rapidement o ye conséquence min bɛ se ka sɔrɔ a la o ye k'a fɔ Mali ka partenariat min bɛ yen nɔ hali sisan ko Mali ko k'a bɛ partenariat kɛ ni jamana wɛrɛw ye donc i b'a ye k'a fɔ o ma halisa jamana dɔw ma diɲɛ ni o ye misalila américains ka représentante y'a jira k'a fɔ ko Wagner ko min bɛ Mali kɔnɔ ko o bɛ ka baara gɛlɛya Mali c'est-à-dire basigi seginni gɛlɛya Mali kɔnɔna na au même moment i b'a ye Russiw fana b'a jira k'a fɔ ko occidentaux c'est-à-dire Europe ni américains ninnu olu faralen ɲɔgɔn kan k'olu ka approche man ɲi Mali kɔnɔ parce que olu bɛ Mali minɛ toujours k'a kɛ i n'a fɔ u den donc o b'a jira k'a fɔ jamanaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ fɔɲɔgɔnkɔ bɛ yen nɔ Mali sujet kan conséquence o ye k'a fɔ Mali ka partenaire Mali bɛ se ka taa partenariat kuraw la mais partenaire kɔrɔ minnu bɛ yen olu bɛ se k'u yɛrɛ retirer olu ka retireli fana kɔlɔlɔ ye jumɛn ye olu ka projet minnu n'u ka financement bɛ Mali la olu bɛ taa o nɔfɛ n'o kɛra peut-être chômage bɛ se ka caya an ka jamana kɔnɔ rapport kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ Yusuf k'a fɔ ko an tɛ ɲɔgɔn faamu yɛrɛ fiyewu rapport fan si parce que n'i ye rapport kɔnɔna kunnafoniw jateminɛ Diop ye minnu bɔ déceler ka bɔ a kɔnɔ n'a ma sɔn olu ma o ka ca e b'a faamu cogo di ne b'a faamu k'a fɔ peut-être a bamanankan yɛrɛ tɛ Musa Sayɔn bolo o de danayabaliya de bɛ anw ni o ni cɛ danayabaliya jɔn dalen tɛ jɔn anw de dalen tɛ olu la an dalen t'u la o dalen t'an na parce que an dalen t'olu la olu kana enquête kɛ peut-être i b'a fɔ a kan ka kɛ cogoya min na olu dalen t'anw na k'a fɔ k'an bɛ ka baara min kɛ k'o ka ɲi mais kabi baara daminɛ olu fana ka enquête ye enquête indépendant de ye dɛ mais a bɛ taga o indépendance mais u ko u ka kuma kɔnɔna na ko hali o ni ka expert indépendant minnu bɛ to ka enquête kɛ k'u bɛna o situation réviser k'u ka mandat man ɲi donc c'est veut dire a bɛ ka min fɔ effectivement danayabaliya bɛ yen danayabaliya ba de bɛ yen fossé ka bon kojugu quoi isa an ni olu ni ɲɔgɔn cɛ parce que Mali bɛ Musa Sayɔn ka conséquence in kɛra o sisan nɔ partenaire kura minnu bɛ terrain kan sisan nɔ u ni bɛ fɛ k'a dɔn tigitigiya la u bɛ mun de la terrain kan parce que halisa n'i y'a ye Mali fana bannen don ka enquête kɛ ka se fo yɔrɔ dɔ la parce que i b'a sɔrɔ fɛn dɔ fana b'an bolo an tɛ fɛ u ka bɔ minnu kalama an tɛ fɛ u ka fɛn minnu ni an to an yɛrɛ ma est-ce que an tɛ dantɛmɛ fana kɛ mais an tora an mɔgɔ si ɲɛ très bien Isa ne bɛ to k'o de fɔ peut-être kɔrɔlen fɔ o bɛna ni ko wɛrɛ mais an tora an yɛrɛ ma o et puis o ni ka enquête ninnu valeur jumɛn nin b'a la
parce que ni valeur min b'a la France taara marifa ci kɔɲɔkɛla minnu na hali sini an m'a nafa ye o kan bunti an m'a nafa ye o donc u ka rapport ninnu valeur jumɛn b'u la yɛrɛ quoi valeur t'a la o. Non. D'autant plus que voilà. Non, valeur t'a là. Non, valeur. Par exemple pour les mais voilà. Il a douté c'est là le chinois rapport de OK. Voilà. Très bien, mais on n'a pas qu'à mieux puisque le chinois français fana maçon. On est au minique français ko ku maçon akuma ou va parler akoko ils ne sont pas d'accord avec ça ils ne se reconnaissent pas. Ministre ga rapport ina. Donc nous, ni on faudra peut-être moi dobe quand il y a fleur be jagualité ga da oni kuma kana. Donc moi do fana be da français do be da ga autorité minifo. C'est la même chose chez nous hein. Donc en tant que fosi mimbe, en tant que en fana ga partenaire courant nous, oni masé ko olu inclus aka donner au konna la. Oni masé ga olu accepter parce que en a faut tento. En tant que communauté, Moussa c'est une communauté internationale. N'amé Russie de ma. En tant que Wagner au de Kodo, ou mana togo dama. En Mali yeminu a décidé qu'à minu kaka partenaire. N'a eu togo yo lu jasa, ou lu Kodo luma. Gélé fait Mali sera à ben Mali sera ka uni to ka ministre to ka barkan to no a bela gélé Mali sera ko olu beto. Mais n'a sera ou ma se ka foige. Ai ça n'a sera olu ma se ka foige. Et que mo do biano. Mali on le bu reconnu mo na. Mali on ba donc a fo. C'est na 600 nous mi ga ansa go ke folo. Awo o mana ke o mana togo do ma na gira Afrique du Sud la gardoudi. Oni mangate ga problème yo la o. Kana voter. Ami ay no mo ne bolori. Parce que mo minnu bi se ka an la kana. Ay mais ay eko do be na tomorrow la ko dugu do be no ko gele abolu. Ala. O bana dia o damne na bidia. Gele ma gili ga wuli ga bo dugu nunu nga na so gele akuntu kan ministre kunti tan kuma te ga foko enquête ke. Gele ya to u bebe. Minnu bi ka abiga foko minnu bi ka exaction ke o minnu bi ka enquête ke o parce que geleya de wolola dugu nunu kono o de a tu bɛɛ bi e dugu nunu kono na kibaruya a dɔɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ jɔn ye jɔn ye jɔn donna la a yɛrɛ ma jɔn jagoyara ka don a la a différence dɔɔni ka gɛlɛn kojugu isan delila ka piga ni plateau kelen kan an delila ka taga an ka opérateur téléphonique dɔ bɛ Mali kɔnɔ an delila ka to ka enquête dɔ la ɲɔnɔ yan fan fɛ mais an nana a fɔra an ɲɛna don la sɔgɔma dɔ u nana la wuli k'an ka wuli k'an ka bɔ parce que u ye mɔgɔ dɔ tatɔ ye kungo kɔnɔ n'o kɔni taara o bɛ taa f'u ɲɛna ko an bɛ dugu kɔnɔ donc an ka wuli ka bɔ an bɔra an kɛla k'a ye fana u bɛ ka an pourchasser donc o b'a yira k'a fɔ dugu kɔnɔna ninnu a ko sinsinna dugu kɔnɔ fo mɔgɔ dɔw y'u yɛrɛ y'a kɔnɔ mɔgɔ dɔw y'u yɛrɛ k'a fɔ k'u ka bɔ b'a kɔnɔ mais n'olu la gosi n'olu gosira ni bere kelen tuma dɔw la mɔgɔ min den fagara o b'a fɔ ko ne den tun tɛ rebelle kɛ Yusuf tuma o tuma rapport bɔ o bɔ anw ko k'an ma sɔn rapport ma est ce que an t'an ka courage ta k'a fɔ siɲɛ ko ministre ka taa i n'a fɔ dɛmɛɲɔgɔn dɔw mais an y'o fɔ yan ayi autorité ma ayi ne ko n ko anw est ce que jamana t'a ka courage ta siɲɛ kelen k'a fɔ ko ministre ka taa o ye wagati o wagati rapport bɔ o bɔ ministre nafa fɛn fɛn bɛ anw fɛ yan ministre nafa b'anw fɛ yan ne bolo dɛ o ye autorité ninnu ni ministre bɛ taa sɔsɔli min kɛ nin rapport ninnu kunna o dɔrɔn de y'u nafa ye ayiwa a bɛ taa ɲɛfɛ Sidi d'accord ayiwa rapport tuma o tuma rapport mana bɔ an tɛ ɲɔgɔn faamu rapport la ni sen ta yɛrɛ jugara n'a bɛɛ parce que point min yera Diop ye point da hakɛ min bɔ nin sen k'a ma sɔn a ma nin ko na laban wa ouais Isa Kaba o man ka bali mɔgɔ la o barisa bamananw b'a fɔ ten ko fɛn min ni wɔrɔ man ɲɛ a jigiyɔrɔ tɛ ɲɛ siga t'a la depuis Nations Unies ka mission renouvelée la an hakili la samati bonyana kosɛbɛ Mali kun y'a fɔ ko réserve b'a bolo fɛn dɔw kan parce que Isufu ye min fɔ sisan danaya tɛ yen bilen danaya tɛ Mali fan fɛ ka se MINUSMA ma MINUSMA fɛnɛ danaya tɛ o fan fɛ ka se Mali ma barisa an y'an tɛgɛ di partenaire dɔw ma o partenaire depuis a waati u y'a fɔ ko partenaire minnu don donc ni yɛrɛ y'a fɔ cogo min na u b'a fɔ ko Wagner don dɔw b'a fɔ ko non Russie de don donc o samati Mali bonyana olu fɛ k'a dɔn fɛn min don o ye kelen maintenant rapport fɛnɛ nafaba bɛ rapport la hali par exemple e de émission min kɛ normalement kan ka to rapport k'a kan a b'a dɔn a fɛn bɛ cogo di avancement bɛ cogo di est ce que an bɛ ka taa ɲɛfɛ wa ou bien an bɛ ka segin kɔfɛ Nations Unies bɛ a intervenir jamana o jamana kan
rapport in bɛ kɛ donc Mali an bɛ ka kuma rapport min kan chaque 3 mois de u bɛ rapport kɛ ni rapport kɛra k'a dɔn a évolution bɛ cogo jumɛn na sécurité fan fɛ a b'a la situation politique bɛ cogo min na u bɛ kuma o kan u bɛ kuma hali situation wɛrɛw sanfɛ o caman bɛ rapport in kɔnɔ rapport laban min an bɛ ka kuma kan nin c'est à peu près page 21 de don donc fɛn caman talen don a kɔnɔna na wa a kuma fana bɛ taa kɛ Nations Unies a tɛ kɛ jamana yɛrɛ kɔfɛ donc ko tiga wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ a fara bɛ caya donc n'olu ye fɛn min fɔ ni an ma jɛ ni o ye an fana b'an ka réserve di o kan donc olu la dans les débats donc lumière bɛ da o débat kɔnɔna la mais ka sama samali kɔni a tɛ bali mɔgɔ la parce que depuis a daminɛ la Mali y'a fɔ k'u ma jɛ ni a ye donc n'u ma jɛ ni fɛn min ye donc n'olu fɛn fɛn fɔ i y'a fɔ cogo min na an b'a fɔ k'an ma sɔn a ma kɛ o ye wajibi ye mais o t'a kɛli kɔni bali a kɛli bɛ se ka bali fɛn min na ni mandat ye san kelen komi déjà a mandat engagé ka ban ni san kelen dafara fɔ ayiwa an yafara aw ma anw bɛ se ka baara kɛ k'a sɔrɔ aw tɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye a bɛ jɔ mais tant que ni a kɔni u bɛ yan jagoya rapport fana kɛli ayiwa Abdramane en fait ne b'a fɛ an ka a ko bila a minɛn kɔnɔ quoi rapport mun don c'est un rapport de droit de l'homme o de tun rapport kun de discutera cette fois-ci n'i y'a jateminɛ fana kabini MINUSMA mandat renouvelé tɔ a sɛbɛnnen b'a kɔnɔ k'a fɔ ko kalo saba ko rapport bɛ kɛ droit de l'homme kɛrɛnkɛrɛnna o kan ka taa débattu conseil de sécurité la n'an y'o faamuya o cogo la depuis a mandat fana vote kɛ tuma Mali tun ye réserve kɛ ni point tun b'a a la parce que Mali k'a fɔ ko MINUSMA dɔrɔn ka wuli ka taa enquête kɛ sur le terrain droit de l'homme kan k'a fɔ k'ale tɛ yen nɔ ko a bɛnnen t'ale ma ni mɔgɔ ma hakili bɛ Mali ambassadeur min bɛ ONU la Issa Kansourou ka kuma la a donni kama mais malgré tout ça la mandat votera n'a ye même an bɛ minnu kan partenaire ye o m'u ka droit de veto ka a ko la ça veut dire que mandat votera n'a ye ça veut dire mandat votera n'a ye la MINUSMA est dans son droit de faire le rapport maintenant le contenu du rapport le Mali aussi est dans son droit Mali fana b'a ka hakɛ de la ka rapport qu'on l'a contesté o bɛ bɛn jɔn de ma k'a fɔ ko dans un rapport k'a bɛ fɔ k'e ka sɔrɔdasiw de ye e ka mɔgɔw faga o tɛ bɛn mɔgɔ si ma ça veut dire que an bɛ kuma mun na discussion mun na rapport in kan ne fɛ o y'a kɛcogo yɛrɛ de parce que mɔgɔ si tɛna jɛn n'a ye a ka taa e ka sɔrɔdasiw de ka taa k'o lankolon k'a fɔ ko olu de ye e ka jamanadenw faga o tɛ bɛn n'a ye mɔgɔ si tɛ jɛn n'a ye k'a fɔ ko e tɛ se ka e ka jamana kɔnɔ ko e ka sécurité e ka jamana sécurité k'e dɛsɛlen bɛ k'o lakana fo ka se niveau dɔ ma fo ka taa k'o ta k'o layɛlɛ dunan fana b'a kɔ ye mɔgɔ tɛ jɛn n'o ye jɔ b'a ka droit de la ka point hali n'a y'a point bɛɛ contesté kelen kelen n m'a fɔ ka n ko jɔ b'a bolo a ye min fɔ tiɲɛ don tiɲɛ tɛ ne t'o yɔrɔ la mais contestation k'a fɔ k'a ma jɛn n'a ye o y'a ka hakɛ de non n bɛna le o y'a ka hakɛ de maintenant n'i ye nin bɛɛ jateminɛ a bɛ bila minɛn dɔ kɔnɔ kabini MINUSMA mandat renouvelé kɔ a bɛ bila o minɛn de kɔnɔ de plus en plus les autorités maliennes u tɛ MINUSMA t'u ka fɛn kɔnɔ u ni MINUSMA tɛ ka ɲɔgɔn ye kosɛbɛ mais ne fɛ n'a sera nin niveau la on prend le courage à 2 mai en bas au MINUSMA nana an fɛ yen et c'est une mission qui a vocation de partir à bêta parce que MINUSMA problème est fɛn dɔ de Mali kɔnɔ ni hali Mali population de façon générale jateminɛ u b'a f'i ɲɛna ko MINUSMA kan ka taa kɛlɛ de kɛ or maintien de la paix ka fɛn to ye o maintien de la paix ka baara to ye o a t'a faamu o maintien de la paix b'a fɔ ko n'i y'u ka fɛn jateminɛ u b'a f'i ɲɛna ko violence t'u ka fɛn na n'i y'u ye violence kɛra sauf en cas de défense ou de la protection du mandat c'est pourquoi n'i y'a jate mɔgɔ mun hakili bɛ Côte d'Ivoire mais est-ce que o y'an ka besoin ye problème bɛ yen au niveau de la an ka faamuya n'o t'anw ka besoin ye o tɛ MINUSMA ko o tɛ anw ka MINUSMA dɔrɔn c'est-à-dire o ye fɛn dɔ de bɛ yen nɔ n'o ye maintien de la paix fo o de ka évoluer o bɛ évoluer cogo di c'est ça le drame en fait c'est pas la MINUSMA le problème MINUSMA bɛ fan o fan fɛ parce que ni ne ma fili bi mission 5 fɔ 6 ɲɔgɔn bɛ farafinna MONUSCO ani fɛn tɔgɔ mission baden mission 21 ni ma fili o de bɛ dunan kɔnɔ ni ne ma fili dɛ o de bɛ dunan kɔnɔ bi mais a bɛɛ y'a ta cogo di parce que mɔgɔw fana ka na ni charte des Nations Unies kɔnɔna la jateminɛ fɛn t'a kɔnɔ maintien de paix t'a kɔnɔ maintien de paix créera pourquoi maintien de paix créera parce que à un moment donné entre les Russes et entre les Soviétiques pas les Russes entre l'Union soviétique et l'Occident à l'époque guerre froide s'est fait où tun tɛ ka se ka bɛn pour faire pour coordonner la paix internationale olu ye nin fɛn ba ka machette kɔnɔ de pour ka se ka na ni bɛnbaliya c'est pourquoi a tɛ charte i bɛ charte mun mɛn f'u ye Nations Unies charte mun mɛn f'u ye i t'a ye mɔgɔw ko k'a bila sous chapitre 7 chapitre 7 b'a fɔ ko ka fanga kɛ ko ka paix nati mais ça ne dit pas clairement du maintien de la paix ça veut dire que MINUSMA problème yɛrɛ a wolola wagati na parce que a créé en 1940 certainement o réalité ni bi réalité tɛ kelen a kan ka évoluer maintien de paix dɔrɔn tɛ c'est-à-dire ONU yɛrɛ de kan ka évoluer
pluralisme te no ka foko bega fa fait ans ba de ne misali fo en 1945 ni a déterminé jamana mun tu puissance à l'époque bi jamana kuraw be no mun boru ka fon discuter notamment le cas du Japon, notamment le cas de l'Allemagne, notamment le cas du Brésil, mais jamana continent contre fana ben Afrique on va de mo ci kelente conseil de sécurité là est-ce que bi 45 peut-être 45 à tomber bien mais bien est-ce qu'on peut bien en fait aujourd'hui la réflexion doit être beaucoup plus globale qu'une affaire de MINUSMA de tout là on enchaîne avec des rivières liées à Galontigia des jobs que les gars foko aller à Bala aller là kafoko olu est plainte Mali est plainte mido France kama kafoko olu mo ya rapport France des rivières ya jabi kafoko bi ka be mata ka foko ka ba Galontigia bon, par rapport à cette question-là, ni a déterminé n'y a fait un rapport de droit de l'homme codécan. Est-ce que au plainte placé tout bas qu'on va, n'état donc. Je ne peux pas me raconter tout à l'heure, c'est qui est un fait. Maintenant, job qu'a fait 4 tout à l'heure, au job fait qu'à droit qu'a fait 4 parce que job t'as qu'à Malika position de la fata. Ni tara ou la fata les kama, si on fait Malika position confortée, il vaut au défaut. Mais Mohamed Nani demain, au cas armement largué, est-ce que tu droit de l'homme violé? Quoi? Est-ce qu'on fait au cas armement largué? Ka arme flica de mais au arme flica, mais au prévu. Mali ko bo preuve de dou Mali a foka problème a ma di follow a ka ba di n'est-ce pas ça veut dire que jusqu'au dans au cas di follow ambo fo o kuma di follow mais dériver ka jabi différent dériver ya aka tant de paroles français ka tant de paroles pour ça ka se ko jabi ne fait afana ba joka job fana ka fo ka répliquer au frère job joye parce que jamana ouf la beto ko jamana défendre est-ce que dériver fana ba ski ka fo ko mon frère Fatima ma ba bo ko ka ko on te kuma no gara de gen bon an na mage ni o kala Mali ambassadeur be gen ni akala Mali ambassadeur gen et do fana ka si ka ko dériver ka ka kuma galontiga ka le ka soro ka kuma fo o fana yo job joye ka répliquer ka fo là et puis je trouve même que job ka répliquer flana c'est peut-être de la malice quand il dit que Gougnare de quoi c'est très fort il a dit que dériver ma bono de kene na ma si kuma fo aya parce que en fait Mali ka position est mieux quand vous français les Québécois ka conseiller que c'est Bali bon les faits c'est une position de défense mais en fait la vérité ce n'est pas ani au technicien quoi parce que conseil de sécurité ne te ka fo mbaka Bali parce que le conseil de sécurité fonctionnement do conseil de sécurité fonctionnement ko be fo ako ko ni ba ka conseil de sécurité ni ba ka réunion d'urgence que devant attendre mu ba kono jamana tan duru no les 5 membres permanents ani les 10 membres non permanents il faut que ko jamana kelen soro olu kelen ka soro ka convocation que ibuye itola mais on o de kewo o di jamana 6 mois sont pour le moment ka en convocation ka réunion convoqué en tola pourquoi n'état kundo sur jamana ça va bala frafin jamana ça va bala Kenya Gabon bala au mieux conseil sécurité président ce mois-ci contrairement à ce que les gens ont écrit sur Facebook ce n'est pas la France c'est le Gabon qui préside le conseil de sécurité pour ce mois-ci ça c'est fait Kenya fana bala ko fara Ghana ka o fara jamana sabasi o ma en ka dossier est-ce que atiru mawa n'état donc est-ce que Mali diplomatie seruma ka fouye ayanga ni kurenon kanyewa n'état donc Brésil bala Albanie bala jamana tam no bala comme conseil maintenant ni o fara ka ko fara les 5 membres non permanents en ko bika enterrer Russie même Russie aujourd'hui aussi ma son réunion organisée en maintenant réunion organisée peut-être l'avenir le dira mais tant que réunion organisée aujourd'hui ambito kuma mun na ni sama sabani kuma o ti ba akola musa enterrer ya janfa ko ba ka nga plainte ta do na yo bon net ou bien la diplomatie de ma jojo la net c'est ka fo ko enterrer ya janfa c'est se ko confirmer mais ce qui est sûr et conseil de sécurité réunion fane organisé di amano baramundu parce que Abdramani mécanisme fo c'est ça na fora ki ga teme au bela jeden fait et dumbe kata ni sujet mi c'est vraiment un sujet assez compromettant parce que ni ikobi ka foko Francis de beka terrorisme deme Sahel konana alors ko dalubi bulu ka fo alors que au France kelen de fene be bela jele mobiliser ka fo kanga ta Sahel kono ko terrorisme be an ka kele ko suno gabna Europe amano donc o famia mandi donc ni itora kibu orion tugu fenge akagele mais femme no ni mo kan ko fam Mali partenaire ou de kanga se ka projet importé parce que ni ire be no ni itse ka porter jamana wore munu be no ni olu be se ka projet porter ibe gere olu de la ina fo Abdurrahman ya fo chukumna
misalla u kan k'u ɲɛsin chinois par exemple ani russiw ma komi an n'olu ka surun ɲɔgɔn na wagati laban in na oui an n'olu bɛɛ ka surun u bɛ se ka ɲɛsin farafin jamana olu ma maintenant problème il faut que an ka approche falen parce que an tɛ se ka to ten kuma bɛɛ k'a fɔ ko prévu b'an bolo mais réunion tɛ ka se ka organiser mais réunion tɛ ka se ka organiser kun jumɛn na mɔgɔ si t'o dɔn. Kanto ko ka kɛnɛ wɛrɛ ɲini kɛ min tɛ hali Nations Unies réunion kɛ yɔrɔ ye ko ka prévu ninnu di. Bon i b'a dɔn mɔgɔ minnu fana b'o fɔ yanni n ka s'o ma Mali kan ka approche changer c'est-à-dire ka taa vers des pays minnu bɛ se ka an dɛmɛ réunion ka se ka organiser c'est-à-dire ka bɔ kuma in kɔnɔna na ka taa diplomatie kɔnɔna na n m'a fɔ ko u tɛ ka taa dɛ mais ne t'a dɔn au juste o terrain kan baara jumɛn de kɛra min bɛ se k'a to réunion bɛ se ka kɛ donc u ko o sira jateminɛ kosɛbɛ min ye i ka o fɛngɛ mɔgɔ caman b'a fɔ la k'a fɔ ko pourquoi Mali yɛrɛ tɛ taa hali Mali teleso la ka taa prévu yira walima k'a bila je sais pas réseaux sociaux ni fɛn quoi bon n bɛ fɛ ka min fɔ yɔrɔ la dɔrɔn c'est à dire Mali ye jamana min kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ jamanaden dɔw bɛ yen nɔ mɔgɔ si stigmatiseli tɛ mais jamanaden dɔw bɛ yen nɔ ni kuma nana ko a bɛ Mali kunkan i b'a ye k'a fɔ fanga b'olu la o de waati la ka kuma kosɛbɛ walima i b'a ye k'a fɔ n'a bɛ an ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ u kɛ ka di ka jamana wɛrɛ ka kuma minɛ Mali yɛrɛ kan donc o b'a yira k'a fɔ prévu ko kuma minnu bɛ k'a fɔ dɔw yɛrɛ bɛ ka duti don a la parce que an bɛ yɔrɔ min na yan mɔgɔ caman bɛ yen nɔ dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'a fɔ ko n'i y'a ye u bɛ nin munumunu ka salon na fɛn de tɛ yen nɔ donc ale dun bɛ ka accusation kɛ accusation c'est des accusations graves Mali tɛ se k'a fɔ hali mɔgɔ kelen yɛrɛ e yɛrɛ en tant que personne i tɛ se une personne sérieuse i tɛ se ka wuli yɛrɛ ma ten k'a fɔ k'i bɛ ni jalaki sugu kɛ ten dɔrɔn de façon gratuite i tɛ se k'o kɛ o fa tɛ don i yɛrɛ la jango ka taa se jamana ma jamana kunturu ka wuli k'a fɔ ko jamana wɛrɛ de bɛ yen nɔ k'o bɛ ka engager la crédibilité du Mali k'o bɛ ka jamana yɛrɛ de déstabiliser. Ça c'est des accusations graves jamana tɛ se k'o fɔ k'a sɔrɔ ko fɛn t'a bolo min b'a a ka kuma in sɔn ji la o tɛ se ka kɛ donc Mali yɛrɛ i b'a ye finalement fɔ Mali ko réunion bɛ kɛ u kɔni bɛ halisa u bɛ réunion nin kan ka kɛ u b'a ɲini mais u ye fɛn dɔ de fɔ u ka kuma kɔnɔna na o kɔni ye ne yɛrɛ jɔrɔ parce que Mali ko ni ko continue na ka taa nin cogo na k'olu bɛna fɛɛrɛ kɛ ko légitime défense ko k'o kɛ ni a ko bɛ ka continuer o bɛ depuis la lettre du 15 août kɔnɔ o bɛ yen depuis la mais o bɛ ne jɔrɔ parce que ni Mali ko k'a bɛ légitime défense kɛ o b'a yira k'a fɔ confrontation bɛ kɛ anw ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ parce que sur le terrain ni mais est-ce que Faransi fana bɛ sɔn k'anw ka espace aérien violer bi e bɛ se k'o dɔn wa ne t'o dɔn e t'o dɔn mais ce qui est sûr de fait que u ka force militaire taara u ka Barkhane ni fɛnw taara peut-être o bɛ dɔ bɔ a la mais ce qui est sûr Barkhane ma taa yɔrɔ jan Barkhane bɛ anw kɛrɛfɛ jamanaw de la donc k'a fɔ k'olu bɛna zone de 3 frontières kɔnɔ k'u bɛna opération kɛ yen nɔ il est possible u ka se ka don Mali kɔnɔ n'a fɔra ko Mali ko olu ka avion dɔ lajigin o conséquence ma nɔgɔ dɛ. Yusuf siga nana mɔgɔ caman dusukun na Musa y'a fɔ k'a fɔ ko n'i y'u ye munumunu na tantɔ est-ce que fɛn b'u bolo est-ce que solution wɛrɛ tɛ yen ka sɔrɔ réunion in tɛ an ka se k'an ka prévu dalu ninnu di dalu min kuma bɛ senna parce que kuma in bɛɛ bɛ dalu de nɔfɛ. An ni Russie tɛ ɲɔgɔn na an ni Chine tɛ ɲɔgɔn na an ni Ghana tɛ ɲɔgɔn na an ni Kenya tɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ min accusera o ye Faransi de c'est à la France. mais de la ka mɔgɔ jalakilen k'o tigi ka kɛnɛ sigi ka na jalaki. ayi mais n'an ɲɔgɔn na ma mi ɲɔgɔn faamu e de y'a fɔ yan nɔ sisan ko des rivières ko tiɲɛ tɛ. oui donc maintenant Mali ka crédibilité dɔrɔn engagé tɛ Faransi fana ka crédibilité de engagé don nin ko in na Mali kan k'a défendre cogoya min na Faransi fana kan k'a défendre nin ko la ten de ne b'a dɔn k'a fɔ ko prévu ko kuma min bɛ ka fɔ ko tiɲɛ tɛ Faransi bɛ taa ka crédibilité de sanango wa ni sanangola ta n'a kɛra ko prévu tɛ Mali bolo a bɛ kɛ sababu ye hali diɲɛma b'a dɔn k'a fɔ ko ja Mali ye dalangolo ye ayi dɛ Barkhane yɛrɛ gɛnna injustice de kan o bɛ hali crédibilité di hali Barkhane ma Faransi de ye puissance ye an ni Faransi de bɛ ɲɔgɔn na bi mɔgɔ min kan ka justifier mɔgɔ min kan ka a ka fɛn ko parce que don o don o bɛ k'a fɔ k'an bɛ bolo ko Faransi bɛ faux fuyant de la boli de la mais Faransi bɛ boli de la kɛ ni nin tɛ e de la k'u ye ka kuma est-ce que gouvernement kumana ni Mali ka depuis lettre de 15 août ni n kɔrɔkɛ bɛ k'a fɔ est-ce que Faransi gouvernement kumana a kan
uma kuma ka uya ke ba fati ne quoi mais dérivé ga ni kuma yi ba don fana ga fo ko kuma date bulero abe comme ni ko nya ke tanto abe comme ni tara tribunal là ni fait fora ga fo ma ke le commandant de la force Barkhane a réagi à l'époque quand ko kuma ba ko tiante à l'époque le 15 août là non faut pas sur Florence non le 15 août le 15 août là ils ont réagi non pas sur parler tara ay parler n'était pas l'état mais le commandant Barkhane a réagi après la lettre du 15 août je dis bien le gouvernement mais l'ambassadeur Aïssa et gouvernement c'est le même cas Aïssa ni go France gouvernement ma boga kuma u bona ga kuma nga fen chamana mais jusqu'à preuve du contraire ils n'ont pas réagi ni gouvernement voilà ni gouvernement ils n'ont pas réagi ni Nasoro représentant voilà Nasoro dérivière et comment faut ko tiano dérivière quand la gouvernement a convaincu oui il y a un projet porté ok si ça au lieu de pas Aïcha au coro de quoi exactement au coro ko raison du Mali gouvernement non à même matière nous sommes dans la géopolitique la géostratégie en tout cas comment au konuka est-ce que ni Mali est-ce que le Mali va organiser une réunion où avec Adjara on a transposé c'est très bien ni Mali va donc Aïssa anga ñoo na meke Issa ni ma surtout que contenu do ko an ni itaye tien est-ce que Afghan kuma jatemna ni itaye tien ibe bolo o ere nyemuna ne bi se ga convoquer ne bi se ga Francis de Bisebi Francis de Jalakileru ni dien be bana amiga minu wele ko Mali partenaire parce que o yega ka boli kuma na ka ke ba ko olu fana bi ga fen do de ke ne ta ye tento ne te Mali partenaire fu ye nikola Russie jalakilente Chine jalakilente ngami kanga ka a défend bini kola o e Francis di ali Mali te parce que Mali e kuma do ko kuma ngono Musa Sayo ere kuma do ko be Mali ga kuma ba na amase ga kelen soro ka asigi anga légitimité défensive be en bolo donc o e Mali se ko dande même John e bi se sisano kan kelen ka asigi Mali gata ka a défend France gata ka a défend France ga honneur toni min be Mali koina parce que ni aga honneur toni ni amini be Mali koina aga se gata ka to sanango Mali prévu tawbolo conseil de sécurité bela jilenga ga fo Mali nana ni prévu minuye tiente France de Joro o ba hira awna no kera o duguse ja ambe boga kelega wala sa barka nga segi malla siri aywa d'accord koyin koni sama bali Mali ni France ci amoni mena mais anyali mardi débat la tuguni akuma na tuguni c'est parce que anga ministre Ablaye Diop ya foka foko anga plenty de no mais dateka do akuma la mais France représentant meno ni o Nicolas de Rivière donc allez a démenti tiens te aywa kon kungara leno o ma ala kale law ni fulambo abayi donc Francis ni ne ko imasa ko isa ko zoin akera munu nyano al ni ne mana ni prévoir ou ben ko prévoir mbolo al ni ne ya ko blay e manga blay je rejoins un peu ici au ce niveau là e kan ga ika honneur la veille no na yira a ko ne zoin ne de bi kan ga insister jago ka ko ni ne ya blay parce que akera mo do nyana donc lu se ka dala fo tiens do isa yesu ni kew donc e kan ga prévoir na nayi ou be kan ne la sigi anga kuma fo donc mais comme géopolitique do France c'est ka foko non entêtana sray obsaka mais maintenant Mali fena ango prévu ambolo conseil de sécurité tanga réuni ci comme na au sera donné do est-ce que en fait tari au sera yiwa fango fena nyi ngali fena ke est-ce que ango to no fon ko nto kan no ya soro est-ce que autorité o point ke parce que il y a porté prévu ambolo voilà am se ka mo mo saisi am se Russie saisi am se ka Comoro saisi on a directement saisi la Chine qui était le président du conseil de sécurité en août quoi c'est ce qu'on a fait à l'époque mais maintenant Chine ka l'ambassadeur il reçoit là comment ma vote le nom maquette ça veut dire qu'il m'a marché donc voilà parce que Chine génération qui a djumé et il génération qui a djumé en nom de mon yeteri dibina donc na ya nyime français il reste ka réunion provoquée en tant que oluma pour que réunion se ka o ba se ka stra bouye am se ka sika foke basta ni dien ko ni problème de jamana non ke siga fo de be aban anga la ninte dora yo bu anga espace ni violé o ka dabla no soro bu ka tiro su deme anka o ka dabla ano o de nyanyi na maintenant o maseka nyesoro o yemi fo désormais amina na agir avec légitime défense il m'a mis force que les il m'a mis force que les et vous qui agir avec légitime défense et nous que tout dans la donc au koroye amina ta ko wara kono amasi ni mi o juma mi ame sira mi privilégié o dialogue sira anga conseil Isa ani mo na ka mbuchu la inyatala amba ayi ni de na kera amba
ye fɛn min bila ka na an b'o de lajɔ o prévu diɲɛ bɛɛ de b'o ye o de Ayisa ne kan tɛ mugu ci ma mais Isa an bɛ ka boli mun de ɲɛ mugu bɛ ka cɛn na depuis 2012 an bɛ ka boli mun de ɲɛ Ayisa n'a y'a sɔrɔ ni kuma min bɛ ka fɔ ni Mali ye prévu ko kuma min fɔ n'a y'a sɔrɔ o ye tiɲɛ o kɔrɔ ko ni mɔgɔ min bɛ ka mugu cɛn na depuis kuma jumɛn an sigilen don sisan an bɔra kalama k'a fɔ mugu bɛ ka cɛn na an bɛ ka siran mun mugu ci ɲɛ tuguni Musa Isa an bɛ tiɲɛ dɔ de fɔ ɲɔgɔn ɲɛna n'u y'a kɛ tuguni Mali de y'a fɔ État de y'a fɔ ko légitimité de défense État Ayisa an tɛ se ka na an sigi an fana k'a kɛ i b'a fɔ an fana ka kɛgun ni Mali État ye o an ka jamana mara kɛ an kana kɛ i b'a fɔ ko carré kɔnɔ baara mɔgɔ minnu bɛ jamana mara la u ye légitimité de défense min fɔ u b'a application kɛcogo ɲuman u b'o dɔn ka tɛmɛ e ni ne de kan donc an kana kɛ i b'a fɔ ko lagosili kuma de don ni français y'a fɔ sini k'a bɛ légitimité de défense kɛ Mali la i b'a dɔn bɛɛ b'a fɔ k'u bɛna ale Mali ci de mais ce n'est pas toujours comme ça an bɛ ka prévu ko kuma min fɔ bi a kɛyɔrɔ ɲuman ye ONU de ye mɔgɔ min bɛ se ka a porter bi ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan o ye mɔgɔ min accusé don parce que o yɛrɛ ye puissance de ye wa membre permanent don o ye conseil de sécurité la. jamana ninnu don nansara jamana filɛ n'u bɛ agi pays pays la u b'a ɲini ka dɛmɛ dɔ de ɲini i kan donc an fana kan o ɲɔgɔnna de kɛ o le kɛ an k'a fɔ an bɛ agi légitime défense la ne y'o dɔrɔn de fɔ. mais John ye tribunal la John ye zone ye k'a fɔ k'a nana prévu ko k'a yɛrɛ k'ale yɛrɛ suwali kɛ. Mais l'inversion de la l'inversion de la ko fale l'inversion de la et puis me vogu la Mali la ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan Isa o ye mun ye n bɔra télé la k'a fɔ karisa a bɛ k'a kɛ tantɔ a taara sini ka taa n convoquer procureur fɛ yen non an b'o de la yan c'est la même chose que la France doit faire aujourd'hui Mali ye français accusé à tort français de bi taa sisan nɔ ka an ka projet porter k'a fɔ sisan Mali mais o de bɛ vogu la o Musa Sayon e ni ne sɔnna o an ma sɔn fɛn min bɛ vogu la bi ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen c'est pas vogu tɛ tiɲɛ ko ye sa vogu tɛ tiɲɛ ko ye Sissoko e ne jɛra k'o caman soutenir yan nɔ k'a fɔ ko ni mɔgɔ ye nkalon ta ka di la i ka taa n'a ye procureur ayi o cɛ c'est pas le même cas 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 je suis désolé c'est pas le même cas je suis désolé c'est pas le même cas ce n'est pas le même cas non c'est la même chose c'est la même chose n bɛ fɛ ka min fɔ a ɲɛna dɔrɔn c'est-à-dire jamanaw ka situation tɛ kelen par exemple yan n'i ye mɔgɔ convoqué ale yɛrɛ de bɛ taa a yɛrɛ bɛ prévu di mais i bɛ taa sɔrɔ jamana caman na ni e de ye convocation kɛ e min ye convocation kɛ e de bɛ prévu di donc système juridique tɛ kelen ye e bɛ k'o min fɔ o bɛ marché Mali la yan mais o tɛ marché jamana la. Et puis an bɛ géopolitique géostratégie de la c'est pas baro simple tout an bɛ géopolitique c'est-à-dire il y a des relations qui sont en construction il y a des intérêts qui sont en jeu il y a beaucoup de choses parce que ni Mali ma se ka non convoqué ça va monter sur le plan sur la scène internationale que le Mali est faible a b'a fɔ o de la France b'a fɔ o de la c'est la vérité je suis désolé de le dire. an ka dossier ba sabanan kun bɛ tali kɛ avant projet de loi kan mais de constitution kan ni ala sɔnna dɔgɔkun nataw la ka sɔrɔ ale débatté ba fo mars 2023 o ko bɛ senna yen nɔ dɔgɔkun nataw kɔnɔ an bɛna kuma o kan an bɛ aw fo ka waleɲuman kana baro k'a fɛ Abdraman Sisoko le Wagadu ɲɛma Sidi Kunta ka bɔ Hɔrɔn TV la Musa Sayon Kamara ka bɔ journal l'Indépendant la Youssouf Kulubali ka bɔ Radio Rempart la Bintu Nafobolo tun bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ la Ousmane Togo ale tun bɛ réalisation na Dramandra ale tun bɛ régie d'antenne na ka foli di kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma Bamusa Sisoko Jokolojo an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ foli di ka taa Aba a n'a ka denbaya ma capitaine Kalilu Traoré an b'i fo Mohamed Karambe an bɛ i fo Alimami Sangata foli bɛ d'i ma tonton Yang an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Mama Golfa an bɛ foli d'i ma Dudu k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn sini renouveau bɛ kɔɲɔ la an ka technicienne Batoma Kane Mariam Kane Batoma ale ka kɔɲɔ bɛ Bagineda ni ala sɔnna sini an bɛɛ lajɛlen b'o kɛnɛ kan ala ka furu ni si bɛɛ k'a kɛ sima fila ka furu ye aw k'an bɛn sibiri wɛrɛ ni jamukan kelen kɛnɛ kan